Foli ni waleɲumandɔn b'aw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye juillet kalo tile 22 san 2026 aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ nin ye an ka bi araba kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Walasa ka kunnafoniya daminɛ donnatɛmɛ fanga ɲɛmaa kɔrɔ Ba Ndaw ale masurunyala maa wɔɔrɔ minnu minɛlen don ni u ka kiritigɛw olu bɛ senna ka d'a kan ni maa kofɔlen ninnu jalakilen don janfa ale ni jamana ɲagaminen kunun juillet kalo tile 21 san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ jiginna kiritigɛla ye kaso ɲangili laɲini k'a ɲɛsin mɔgɔ duuru olu ma ani k'a laɲini ka mɔgɔ kelen ale labila ni o ye commissaire Mustafa Jakite ye ni u jalakilen don ni janfa ale ni jamana ɲagaminen min ye mɔgɔ duuru kofɔlen ninnu ye a laɲininen don olu ka jalaki ni san 5 kaso fo ka taa se san 20 kaso o de ma o siratigɛ la fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu walasa ka bolodi ɲɔgɔnmaya sinsin hali bi ka taa fɛ Mali jamana ale ni Maroc jamana cɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni jamana kofɔlen fila ninnu ye u b'a la ka laɲini ka accord kura caman olu signer ɲɔgɔn fɛ yaasa Mali jamana ni Maroc jamana bolodi ɲɔgɔnmaya olu bɛ se ka sinsin hali bi ka taa fɛ ani ka baara caman olu kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn ale ni kelenya kɔnɔna na. Hali bi an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. État major général des armées an ka wolomasiri tabɔ ka ɲɛmaa ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ kunun juillet kalo tile 21 san 2026 an ka wolomasiri tabɔw n'u dɛmɛbagaw ka wulikajɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ min senfɛ u taara bɔ banbagaci wale tigilamɔgɔw ka camionnette dɔ ale kan Kwakuru Jene lamini kɔnɔna na min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ bɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ ni ka dankari kɛ banbagaci wale tigilama duuru bɔɲɔgɔnko olu ka ɲɛnamaya la fo ka taa se u bolofɛnminɛn caman olu ma. État major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya an ka wolomasiri tabɔ cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na ni ka dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw bɛɛ lajɛlen na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Juillet kalo tile 20 tɛmɛnen san 2026 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ camion dɔ ale kɛra sababu ye Sabalibugu kuranin kɔnɔna na ni ka poteau électrique dɔ ale bɔ k'a bin min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ nin wale ninnu kɛra sababu ye ni ka na ni kurantigɛ ye Sabalibugu kuranin kɔnɔna na fo ka taa se a bɛ maaw bila lakanabaliya ale kɔni na. O de siratigɛ la EDMSA b'a laɲini a ka clients bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la yaasa nin wale in kasara kɔni kana bonya ka taa fɛ. Ka kɛɲɛ ni sogo da gɛlɛyali ye Moti kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ dɔ farala sogo ale sɔngɔ kan juillet kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 min senfɛ u b'a jira k'a fɔ fɛn min ye sogo koloma ye ni ale tun bɛ sɔrɔ sefa wari 700 o la nka an bɛ wagati min na i ko sisan sogo koloma ale bɛ sɔrɔ sefa wari 800 o de la fɛn min ye buma ye ale nana i sɛnsɛn fo ka se sefa wari 900 ale ma min senfɛ busew y'a jira k'a fɔ nin wale ninnu kɔni sɔrɔla min fɛ o de ye lakanabaliya ye fo ka taa se bagan kɔni sɔrɔbaliya Moti dugu kɔnɔna na. AES jamana b'a fɛ ka CAN 2032 ale laɲɛnamaya u ka jamana kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Mali, Burkina, Niger olu ye sɛbɛnfura don CAF ale yɔrɔ ni ka u kanbɔ CAN 2032 ale laɲɛnamayali nɔfɛ ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ni jamana kofɔlen saba ninnu AES jamanaw Olu b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka CAN 2032 ale laɲɛnamaya AES jamanaw olu kan. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Maa 40 bɔɲɔgɔnko olu jagoya minɛla maa bugunnatigɛbaliw fɛ Nizeriya jamana kɔnɔna na. Min senfɛ, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa bugunnatigɛbaliw ye binkanni wale ta k'a ɲɛsin Nizeriya dugu 11 o de ma jumadon ni karidon cɛ. Ni o kɛra sababu ye ka maa 40 olu jagoya minɛ ka taa ni u ye Nizeriya jamana kɔnɔna na. Ebola bana ale b'a la ka fanga sɔrɔ Kɔngo jamana kɔnɔna na hali bi. Min senfɛ, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Kɔngo marabagaw ka jateminɛ labanw olu y'a jira ko Ebola bana banakisɛ yera mɔgɔ 2400 olu de la. Min senfɛ, mɔgɔ 957 olu bɔnɛna u ni na ka kɛɲɛ ni Ebola bana ye Kɔngo jamana kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, aw minnu tun sɔgɔlen don an na nin wagati na k'aw ka kunnafoni jɛlen olu kɔnɔ, nin de bɛ dan sigi an ka bi araba kunnafonidi olu la. Aw k'an bɛn sini kunnafonidi kura olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.